bisimilai malaktiga don kibaru kɛnɛ kan bi kibaran b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ jamanakuntigi ni ale Ibrahim Boubacar Keita ye ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ an ka jamana koɲɛw dɔw kunna 22 septembre don n'o o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali yɛrɛ kɔni san 59nan ɲɛnajɛw ye. Ayiwa kibaram sera ma o y'a yira k'a fɔ ko ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunu karido septembre kalo tile 22 kɔnɔna la Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni tali kɔni okumu kɔnɔna la n'o ɲɛnajɛw kɔni bɛɛ lajɛlen kun ye kunu ye. Tuma min na jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni bɔra ka kuma jamanadenw fɛ a y'a yira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn min bɛ kabini san 2015 kɔnɔna la Mali ni kɛlɛbolo min bɛ an ka kɔrɔnfɛn fan fɛ ko o bɛnkan wale ninnu kɔni tɛ ka se ka sabati ko ka sababu kɛ laɲini damadɔni kɔni ye ka ayiwa ko o laɲini ninnu na ko hali bi bɛnkan kɔni ma sɔrɔ ni makofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o kun na a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ale ka gouvernement ye ko o cɛsirilen don kosɛbɛ walasa bɛnkan in bɛ se ka kɛ cogoya min na ni fan fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ fana ko min yɛrɛ y'a ye ko wagati tɛmɛnen ko denmisɛnnin jɛkulu caman kɔni bɔra ka yira k'u ka laɲiniw kɔni kɛ o denmisɛnnin jɛkulu ninnu na k'i n'a fɔ Kayi Kati Gao ani Tɔnbukutu wa ko olu kɔni ale kɔni bɛ se ka min fɔ o ko la ko olu kɔni jo don ka wuli ka u ka laɲini kɔni kɛ ko sabula ko u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ni o ye sirako ye ko n'i y'a mɛn sira kɔni ko a bɛ jamana taaɲɛ de kɔni fɔ ko jamana kɔni tɛ se ka taaɲɛ ko ni sira tɛ yen wa ko a kɔni b'u fo kosɛbɛ wa ko u ye laɲini min kɛ ko u kɔni kun kan ka laɲini kɛ ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni a yɛrɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Bubu Sise ni o ye a ka premier ministre ye k'a b'o fana fɔ kosɛbɛ ko sabula ani denmisɛnninw ye bɛnkan caman sɔrɔ u ka laɲini ninnu kɔni na wa ko min yɛrɛ ye Bubu ye ko a bɛ baara min na k'a k'a cɛsiri o fɛ ko min ye ko ka kumaɲɔgɔnya ani denmisɛnninw kɔni cɛ u ka laɲiniw kɔni kama ko wa ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ko jamana in kɔnɔ sisan nɔ ko min bɛna kɛ ko de ye k'a fɔ ko jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na ko kumaɲɔgɔnya kɔni bɛna tɛmɛ jamanadenw ani gouvernement mɔgɔw kɔni cɛ walasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ Mali ko in na cogoya min na walasa bɛn ani sabati bɛ se ka kɛ cogoya min na o tɛmɛnen ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ko minnu bɛ laɲini kɛ ni walew ye ko o kɔni tɛna diya mɔgɔ si la ko sabula mɔgɔ i bɛ se ka laɲini kɛ ko k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye ani a ma kɛ ni dansago kɔni ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mali kɔrɔnyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Tɔnbukutu bingali wale caman kɔni bɛ ka ta ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye baarakɛla minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka dɛmɛ don an ka jamana kɔni kɔnɔna la ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko karido septembre kalo tile 22 kɔnɔna la ko banyɛrɛkɛ tɔn dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ ma PAM n'u de ye maa ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara kɔni bɛnnen bɛ ka balo kɔni sɛgɛsɛgɛli ani ka dɛmɛ don dɛsɛbagatɔw ye baloko la olu kɔni ka baara sigilen bɛ o dɔrɔn de kama kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o hukumu de kɔnɔna na ni makofɔlen ninnu kɔni kun sigilen bɛ Tɔnbukutu k'olu to o kɔni ka baaraw la a yirala k'a fɔ ko u ka bolifɛn fila kɔni bɛ yen nɔ ko bingali wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin o ma ko k'a yira k'a fɔ k'u ka bolifɛn fila kɔni bɛ o kɔni sonyɛla ka b'u bolo wa u t'a dɔn maa min kɔni ye nin wale kɔni kɛ ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ a ye uti kalo kɔni tɛmɛnen ye min yɛrɛ ye k'a fɔ kura rouge maa minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔni na olu fana y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni minnu ka baara kɔni sumaya ni yɔrɔ kɔfɔlen na n'o ye Tɔnbukutu ye ko ka sababu kɛ lakanabaliya kɔni ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen gouvernement ye sɛbɛn dɔ kɛ juma tɛmɛnen ye septembre kalo tile 20 kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ ye k'a fɔ ko waleya min bɛ ka kɛ Tɔnbukutu ko fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ a waleya in kɔni na ayiwa kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko kabini alabado septembre kalo tile 19 kɔni kɔnɔna la ko waleya dɔw kɔni bɛ ka kɛ Tɔnbukutu dugu kɔnɔna la n'o sababu kɛra ni kinkɔnɔ kɛlɛ ye ni maa dɔw yɛrɛ kɔni ni tora la ayiwa o hukumu de kɔni kɔnɔna la gouvernement kɔni ye a ka sɛbɛn dɔ bɔ min yɛrɛ n'an b'a fɔ o ma communiqué vraiment a y'a yira k'a fɔ ko an ka finitigi minnu bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɛna taa nin yɔrɔ kɔfɔlen na ka taa lakana kɔni kɔlɔsi nin yɔrɔ kɔfɔlen na wa ko minnu yi kɛra sababu ye ka nin waleya ninnu lawuli Tɔnbukutu dugu kɔnɔ na ko u kɔni tɛna to ɲagili bali ye ko olu ɲagini min ka kan k'o bɛ da kan wa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ sen na maa fɛn fɛn kɔni sen bɛ nin waleya cɛjugu in kɔni na ani maa fɛn fɛn kɔni kɛra sababu ye ka nin kɔlɔlɔ in kɔni lawuli Tɔnbukutu dugu kɔnɔna la ko olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ minɛ ko walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogoya min na finitigiw kɔni fɛ ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mopti ni o y'an ka jamana kɔni camancɛ yan fan ye maaw kɔni wulila k'a fɔ ko olu kɔni bɛna sira kɔni tigɛ dɔgɔkun kelen sira tigɛ ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ min ye Moptikaw ye
ko olu kɔni bɛna siratigɛ kɛ min bɛ taa dɔgɔkun kelen kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la wa an b'a yira k'a fɔ o siratigɛ ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ bi tɛnɛn don septembre kalo tile 23 kɔni kɔnɔna la ayiwa o y'a yira k'a fɔ ko nin siratigɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ko mukti kɔni sira la ni kɛrɛnkɛrɛnyala Sevare ale ni Koro kɔni cɛla la ko bingali wale kɔni caman kɔni cayalen don ni yɔrɔ kɔfɔlen in na ko dɔgɔkun tɛmɛnen na ko bingali wale min kɛra ko danyɛlɛ kɔni t'a la ko maa kamalenin 2 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni tun b'u ka moto la ko bingali walekɛlaw kɔni ye mugu kɔni ci olu la wa ko mobili dɔ fana kɔni bɛ yen nɔ ko ale kɔni bɛ ka taa a ka taga la ko binganikɛlaw ye mugu ci olu fana la wa ko o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ma daminɛ bi ko min yɛrɛ ye k'a fɔ gouvernement ka wuli a ka jɔyɔrɔ fa walasa yen yɔrɔ kofɔlen maaw ninnu bɛ se ka lakana cogoya min na wa o tɛmɛnen ka bɔ o y'a yira k'a fɔ ko ni k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko a taama kɔni ma nɔgɔn wa ko taamakɛlaw kɔni tɔɔrɔlen don o hukumu de kɔnɔna la ni mɔgɔkɔfɔlen ninnu kɔni bɔra k'a fɔ ko u bɛ sira tigɛ ko wa k'u tɛ sira bila ko fo gouvernement ka wuli ka lakana kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa ko fo an ka finitigiw ka taa nin yɔrɔ ninnu na ka to ka tɛmɛ walasa ni taamakɛlaw bɛ tɛmɛ u bɛ se ka tɛmɛ nɔgɔya la cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne tun ye kibaruya ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la